ala kambe sawama bo ko do de yin kalike ko fardala muso ka salla ka sokono o de kanyi kateme misirika men nafila do o kata salli misiri kono de kanyu be mo man kan yin kali sugu yere nati ni faamu be hadama dawna ni afora ika farda yere salli ka sokono o de kanyi kateme ka ke misiri kono nafila do awa farda won nafila muso ka salli kanya ka sokono de farda ni nafila be muso ka salla ka sokono o de kanyi kateme jama salli ni misirika me akera farda yi akera nafila ni muso ko abena misiri lanta bali me aka farkoro be sutura akana kasa jalan ka yere la janko misiru ni wajulu munum beke nafila yoro la misiru la ani jama salli yoro la muso kana misiru la pour ko wajulu me ko lame ana ka dina famu ka ka sariya famu o kanyi sino ka salli kanya ka sode kino nafila no farda be me ciiden ko na ko bena misilan kana pali ma kana kasa jalan ka ira ka far ko be sutura ani fana don ko ko na fam min be misiru kono wajulu munum be fo silama kirum ni adabu munum be fo na ulu fana fam ni ko fe mo ka nyinin kali kelaw be dimi be ka akoro bo ni nyinin kali toraw bolo nyinin kali te ama ke baray عليه السلام bon tebo ko lettre qadri su nyini ko do ko anka nyini tallabana don ko ko mugani wolon fula bode ko do te wede ci den de ko aka nyini tallabana ako taharraw ci den ko taharraw laylatul qadri fil asr al awakhir min ramadan ni hadisa buhari muslim bennala abdullah ibn umar ya mafula ko ciden ko ayelle tal qadri nyini sungalo tallaba ko amba shatu fanaka hadisa be ako ciden ko taharraw laylatul qadri fi asr al awakhir min ramadan amba shatu ka hadisa be ciden ko ayelle tal qadri nyini sungalo tallaban ko hadisa do tallaban ka wotirin cidan kwa kan yinin ulukuno taharraw laylatul qadr fil watri min sabil awakhir min ramadan ni nyamba shi to ka hadisa wore buhari muslim kono ko cidan ko ayyatul qadr yini tallaba ka wotirun ayyatul qadr yini ulula sungalo tallaba ka wotirun ayyatul qadr yini ulula mugani kele mugani saba mugani duru mugani wolon fula mugani kono ko fana hadisa nana bo hadisa nana ko tallaba ka wotiru fana la leta de khadri kan ka sor minna ka chaya wodi yam mugan wolon fulanna hadisa do nana ola me leta khadri ko ni benyini tallaban be de la mo go sita do abe sumin kono hadisa do be bukhari kono dondola ci de ni leta de khadri do abe tallaba summinna ayato abora ko abena fo sebawe ayi mugo fula soro mankan ni kelena ala ya doni korta ka bocci dem akuntum borantum bena lete qadribe sumina ntum nyode don tum bena ode fo awye me nyekara sani karasa soro mankan ni kelena atara ka bombolo me aba aka tali ka bombolo aka hera bodela parce na tum don na ko lete qadribe ni su kelere kono do tum de sungalo yeresu ibe o doinde kono dro ko sudro ube bato min ko keno ba ka kono men ni adogoranna ko abe sungalo do kono ambe sungalo be su na anana fonye fana ko abe tallabande kono
me don kele min da donente tallaba yimbe ambance siri tallaba yimbe ambance siri kanyini e wambe tallaba yim fana beke batola an ka baraji be chaya leetar qadri dogona tallaba nan ninde kama pour tallaba yimbe annance siri ka be nyana maya odiya to anana amba ishetu bolo ako kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastahidu fi ramadana ma la yastahidu fi ghayrihi wa yastahidu fi asr al-awakhir minhu ma la yastahidu min ghayrihi amba shetu ko cide ko sungalola ko ciden tumba yere jija patola sungalola kwa toke kalotola kwa tumbe yere jija minke patola sungalola kwa tuntoke kalotola ko sungalo tallaba yin fana kwa be yere jija minke o fana la atoke sungalo fana tola sungalo la tamfolo ani tamfulana ciden tumbe batoke me abedda kasino abedo sino abedo bato me tallaba sungalo tallaba ciden te sino aba beke anyade la abo be nyana mayade me tamfolo ani tamfulana ciden be batoke ulukuna be nafila ka ulukuna be doda ka dosino me tallaba te sino وأن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العصر الأواخر من رمضان أحيا ليله ويغجى أهله وجد وصد الميجار منتفق عليه أم بايشتكو ko ciden tun kera ko ni tallaban do su do na tallaba sungalo tallaba ko ciden ba be nyana maya ko aba kadden ba yakunu ko aba jija ko aba akatta fe golosiri wasaddal mijara aba akatta fe shiri ciden ba mabwa kan musaula yere de tallaba ka yelma misiri ko awa sungalo ciden te laka itikafu ke sungalo tamfolola abele tere kadri nyini jibril ko abi nyefe tancha manche aya itikafu ke abele tere kadri nyini jibril ko abi nyefe tallaba aya itikafu ka sabatir ka fokata fatu fokata ciren fatu an bashi to ko cire sungalo tallaba be yelma misire ko ka itikafu ke fokata fatu ale fana fatu len ko fe aka muso ye itikafu ke ko fe olambe min fo le tere kadri be tallaba ndela be ki cesiri beki jija qur'ana kala duawude dowa salli de dowa saragati bode dowa batu sugu kade ikaka ko beki sesri do fara bato kade sungalo tamfolo na tamfulana itumbe bato ke do faraga ciden tumbe do fara do jide aka bato la tallaba de tallabai ani tamfolo ni tamfulana kana ke kelenye bolode uma ke kelenye cide nyere bola be do jidula uma ke kelenye sebo bolo uma ke kelenye sarafu bolo tallaba do be jidi bato wala de kateme tamfolo ni tanchamancheka awa beki chese ukana ausalaya ukana fari fagare mogo sitaru yalan kas tallaba nin tallaba min fulen ni nyen kasungalo labande ninye uben kasungalo labante mogo sitodo ichesri anni salo anni do yake nyogon fe nulu tunyado ko nyinan tatu suro jiya kono salo ube min kala be bodo ulu fule dugu jukorobi ni emi nyaaye kana fara tude parce que lettre qadri suyi salla tige bebedi malikawma mogo chamanye salun kal lettre qadri ye ja salun kal lettre qadri la ala yulu kal tige bollahu mafujura kadim malikawma ko ulu be to sayin kono ulu tunto kalama awa ñinan fana lettre qadri ni ambennala asun ala be samu me kala tige bollahu ma fujula kadi malikaw sani samure kala lettre qadri che koko be keddu koloka abella tige be di malikaw donc an kana faratu an kan cesiri an ka do fara patoka min tumbe saragati bo minna fonnancira minna tallaba do faraka de itumbe qur'ana kalamina do faraka itumbe nafila minna do faraka itumbe jikiru minna do faraka itumbe do minna do faraka amba setu ye ci de ñenenga ninye e wasun min do konni suude la qadri sun kam mum fo aka yukafu allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni
akoy kafu niya ni benna letter qadri suma kanka do min fo kono ikafu tigi ala ya fa masade ibe ya fa fe ya famma parce que la tigi fule kadi salla tigi be di malikawma ale de ya fa masay na ya soro junubu toye salla tigi dira malikawma na ya soro junubu ta kai ya fima akai ya fima na ya soro ya la tigi kadi malikawma ko ebe to sayin kono de sanworeti soro adele akai ya fima Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna akoy kanin do fo kacaya donc an kanin do win caya tallaban ko bon mo munum be le abila ko mugani wolon fulan kata fara nyogon kam misiri kono ko kidimi kala anya soro abeke me lesri tala dinala amma sabati sebo golo ko be mugani wolon fulana de kono kata yele ma misiri kono ko be kay wajuri yede amma sabati tabina golo ko mugani wolon fulana de be fara nyogon kam misiri la ko be wajuri kede amma sabati tabina golo ko mugani wolon fulana ko de letri khadir wode kidima kalaye kata wajuri ke misiri kono amma sabatu golo de letri khadir be nyini ni sallide abe nyini ni qur'ana kalande abe nyini ni jikiru de abe nyini ni duwa de me kabila mugani wolon fulana aw kata misiri la ko wajuri ko abe kidimi kalana letri khadir chaman beta kawuta abe minna bidiya lesri tala barajite aw bolo wala yere parce que cide malletre qadri nyini nin chogola sebo ma nyini nin chogola tabino ma nyini nin chogola tabino ma nyini nin chogola ni aw yelletre qadri ken ninye ka nyini nin chogodela barafu bawgoro mani amila amala laysa alayhi amruna fa waraddu ni mugo ye barake cide mi nyamara ni bara minye ikabara sarata la lagra ala bi kabara isagi mare donc cide ko letre qadri kan nyini tallaba bedela koni barake dembi bolo ate salli ate su aka jakatil fitru bi ka jakatil fitri te bo kafiri la kafiri ka jakatil fitri te bo farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam jakatar fitri sa'a min tamri aw sa'a min sha'ir ala al abd wal hurr wal shaghir wal kabir wal jakar wal unsa min al muslimina silama de ka jakatil fitri be bo kafiri te bon ko silama bawu dobe ube bolona nege ubadu bolon konila iba soro bolona nene sanfela sebende ba kono ko be chogodi o ye sebendilo la yake na tigi ya karamogo bay chogo na ye silama bay chogo na sabatira koni ko bolona nege ba bolon koni la sebendem ba kono ciden ko man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka akoni mugo ye sebendiro akoye do farala ciden ko inna uruha wa tamayiman wa tiwala tasriu ako salolin min talaka sariya ka salole ani sebendiro ani tiwala ciden ko nuni fulan ka fuyar man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu ciden ko ni mugo ye fendilo yerela ko aka hera do sama kana ema aka tora nyoni ka boy tora do nyoni ka boy ka akoya do kummin ko sala kana tafaye ala ciden ni danga yere de sebendo na ciden nya danga de emay ni mugo ye tauhidi fam ka sebendo famu min be sebendo la ni ye sebenye mugo la hinna de bimina ibe nyugala de ni ye sebenye mugo la hinna de bimina ibe nyugala de danga yere de be ako ciden yere ka danga de ba nufu man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu donc mori karamo silama basilama ba ni bolona nege be bolon koni da sebendem ba kono e ye sebendilo la de fulan ka fuya de ni wa alaykum salam
sokura koni do ye sokura jo ko be kantigale ke Cheikh Abdallah Bumbaji konni ako faranfansiya bala ni ala ye sokura jo ala ya nogoya nye nyere ye nka sokura soro nyere ye nka bagan do faga ka sogo do faga ka ala barikada ala ye nema min kenye ni nyere ye nka sokura soro nyere ye nka kantigeli fendo kantige nka fanta ngole nkun tere ngore nkun ka bari masuru ngore nkun ka jenyo ngore nka mogo nyuma ngore ukadu nka ala barikada nema min keranye basitene ni ala barikada de basitene mais ni ye kantigeli fen kantige sani ka yeleman ni sokura kono kantigeli fendo kantige masiba min be soyina balawu min be soyina soyin balawa ki tangama ni ye fulanka foya ni nye fulanka foya de ni tebe ube dode ya fuye ni jinna shetane dobe sani ka yelema soyin kono jolibo kantigeli fendo kantige soyinda anyesha ma ika jolibo daina pour jinna shetane mimbe ka kisa torama ni nye siru fulanka foya ewa nin kantigeli fen kantigara menyana kana dude jifaro o ma jubi hala nusubi ala ko min kantigara boli la ikano dude donc ni kantigeli kera nin ko sugu de kama ni nye fulanka foya de atepe emi nya kantiga ye mushriki yake ate daga mugo ka saka kantigeli fen du jifaro mais ni anye folo min fo ala ye nema kenye nye sokura soro nyere be kantigeli ke ka dumuni do tobi nka ala barikada ala ye nema min kenye ni sonjara ko kala barikada e bashi tola men ni ya kede masiba min be ni balaw min be sokono ka kisama o tebbe fulanka foya annu ko de sani ka yelema jolibo jinna shetane min be son kono na kisa torama fulanka foya nunun tebbe me barikada ta bashi tola walaikum salam koni mogo mi ebe sunna en numbe gerede bo kam mantila toni do in non kono o be fenke sunna bashi tola kam mantila toni do in non kono ye gasi de jite dumunite na be jigi kono la o ye gasi de o be agasi la ma do be faramasi do fo iba sama uluna nyogonaw isunto ko fiye ka do in non kono bashi tola abe ko ni doni ke ba ko sinsa be minna pompe min be sinsa tiku goro nun de gora nu ba pompo da kono gashi bala na be ewa nina kiliro fere nu be se ka finya so bashi te nunu na sunna walem sa bo ko itikafu misiri kono koni mogo min ko ale ka itikafu ale be ta siye mais ale te se ka tileke o itikafu be chogodi bo itikafu sunna do bo doni ke ba ko itikafu dogoma su kele o be tilekele itikafu dogoma yo ode parce que do della kana chide ma akonne inda fale kombe tilekele itikafu ke ala chiden ko ka dafale dafa i dafale minna adafa mana itikafu dogoma yede ka su kele ngania ube ka tile kele ngania don ke boko itikafu dogoma yode achaya dantala ni yere hakke minta ciden ko ni tumbe tallaba inde ke itikafu la ewa itikafu adilolente sunna fana mo be se ka itikafu ka hari ni te sunna me ani sun ko ni ciden ko ni ma itikafu ke ni ani sunte parce que la itikafu ke sungalo de kono fo ko sankelemi na masaka itikafu ke sungalo tallamana aya sara ewa salli kaloina ko tanke itikafu la wala tigi abese ka nganiade ne ka itikafu nyesu kelende nganiata ibeta su kelenge bashi tola tilela ibetika barala ni ya nganiade ne ka itikafu ne be su felawude soro yesu kelende itikafu ngania o su kelen itikafu barajibiye parce que ci ewa ciren tilela ceedo tumbe
nimma fil Abdullah ibn Unais ako cide ma ko nebe Madina bursu dugu de la nete se ka dombe soro ka jige kali ka misiri la ya sungalo konona la dondo kere kere ya ika dinema ni o don sera nebe nan ka bato in ke misiri kono bo cide ko mugani sabana sungalo mugani sabana parce que anko ewa wotiri nonu letter qadri kasoro abe akan kasoro lu dela ciden ko cema ko sungalo mugani sabana ibe jigi kani ka misiri kono o cey nyake sungalo mugani sabana de ado wulafe aleba labbe ka kan nyameta kana ciden ka misiri la na sera misiri la be nyame siri misiri dala abe do misiri kono ka suimbe ke fo kata duje ni dugu jera abe bo kaka nyame tabeta ka busula wala su kelen ka itikafu ibe se ko nganya basi tala tilen kelen ka itikafu ibe se ka nganya basi tala me nunum be afo ko ni tara misirila hari ni bena farla sallima kuno misirila koy kan nganya ko ibe itikafula o ma sahadde la tola de la tola parce que do ba fo ko yi donto misiri kono ibe hakke misigi misiri la ika ngania itikafu la lesiri tola itikafu dogoma ye donkele ube tilekele mame ni bake na ya soro sungalo dero ibe tallaban de ke itikafu bi suinde ibe do itikafu la ni mo ba fe ka tamlaba inde ke itikafu la ibe tam misiri la bi tileka bi kito misiri kono ni tile bi na doro bi ka itikafu dame woye tallaba tay mais ni mo min yere de ye do min ngania e ye hakke min ngania ibe do o wakati de ko an balima muso do ko degumba de ka ana ka bange baga cemani ɲɔgɔn cɛ ko ale ye sunna de ta ka a ye sunna faamu a ye sunna ta ka hijabu dɔn ko ale ye hijabu de ta ko hijabu tali ma diya fa ye degumba ka ye o ko fo fa ko n'ale ma hijabu in bila ko a bɛ ale gɛn ko fa ko ba ge na ma hijabun bila ko ale yere fana ba fe ka bo katana yere wambe bila sarali juman ko ale ambe bila sarali min fo ay ambe ala deli folo ala kanna sabati aye sunna min famu har sala ka sunna famu dama kata aye hijabun minta ala ka annoya e kallimani adama haribi aka hijabu inta ka dafa ko ala yere ye anye sariya hijabu fo chogomi ala kallimana ala sariya dama ka hijabu to chogola na ya sura ya to chogola ala ka sabataka epi aka sabali aka munyu aka sabali o ya ka wajibi de wal asri innal insana la fi ghusri illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr mogon munun ni ala ka bebe perdila fonni mankutu nani no sabatira mogon min no ode bora perdila o mankutu doye munye ka nyogo nyamar ni sabali ya ala ta kelika kiren ka sunna kelika ka nyogo nyamar ni sabali aka sabati tora be daka kuma be foye aka sabala be koro akana o kona décourager o kana to nabi aka hijabu bila luqmana yode fo atenya ya bunayya aqimis salam wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabaka akunde farla salli duruna ti ku chogola ikam mugo nyamara ni nyumay ikam mugo fatanya ka bo jugmama mende ni mugo kera ni chogola tora bi sorode me ikana nyamara limbila ikana balilimbila tora bisoro ala tayin koni keli konona la sabaro korode wasbir ala ma sabaka tora bisoro ala ta keli la sabalo koro
ciden ko yati ala nasi jaman alqa'im ala dini alqabid ala jamra ciden ko hada mado ko wakati bena mugawla ni mugo min kon ka jonka dina cinyaka ala ya fo chogomi ciden ya fo chogomi ni sebo tumba ka chogomi akwa wakati ni akagela be ko mitasuma kami bi bolo wakati bena ni ko be dina cinyata ciden ko be ko mitasuma kami de bi bolo mitasuma kami ikawna bilade ciden ko badali islamu khariban fasayawudu khariban fatuba liqurabai قيل من هم يا رسول الله قال الذين يصلحون ما أفسد الناس وفي رواية الذين يصلحون من سنة ما أفسد الناس وفي رواية هم الناس الصالحون خليل في أناس سوء كثير وفي رواية هم النجاة من الخبائل سيدنا صلى الله عليه وسلم أقول إسلاميات دامرة نتمرن كيادلا منو إسلاميات إنتا إسلاميات كم فلو تنكر لغو ولا فلندو كما جوجو سوغو بفورو يتورا جوجو سوغو بكيرولا أقول إسلاميات دامرة نوتشوغولا أو أقول إسلاميات بين اللبا وتشوغولا مسلاميات لبان تا أنا دامنا تا وتنكر لغو دي مسلاميات لبان تا تمرن كيا سلاما كاتشادي متشنيا تيجي دي كدوغو تشيلا ulu ka tungaranke ode min be tinya ka silamaw cela ode ka to o mo mu fitinu munu be tinya ka de ulu de be degun soro silamaw to boro awa ciden kwari jannabe o mo fitinu de fana de o tungaranke munun torolendo udogolendo ko pasige ciden ka sunnata ko pasige dina tinyata degun buka kuma jugube fuye ciden kulu de ar jannati guye fana de uko ciden nim mogo fitinu ta manche jumai ciden ko wulude do nim mogo to ciana wakati min wulube nya na chogo dola mogo to ye min cinyan ka sunnala wuluba odila na chogo dola ciden ko mogo nyuman fitinu de do nube mogo jugu chaman chela ko men fule kan nyana ma ya chogo mogo nyuman fitinu ube mogo jugu chaman de chela ube nyana ma ya mogo jugu chaman de chela na chogo dola ciden ko humun no jaw min al khabair aku boshi lendo kabo kabila ude la kafara jonga iba solo nin kabila la sunna mo kelembe iba solo nin kabila la sunna mo kelembe iba solo nin kabila la ci mo fula de sunna mo iba solo nin kabila la mo saba de sunna mo udude farla jonga no jaw min al khabair sunna to chogo de la no jaw min al khabair awa ciden yen fo kabila la mogo kelen de ba iwa soro dokono I kelen de wata ewa ni che kelen de yata dokono tora bika ni akera musomade ye ni sunnata dokono tora de bika iwa soro fasiri be sokono a chelama be gombo si be di sigreti be mi fa ba temani bugo tiginu sikilena foite wala a musulama be bodi sugu min kada ya bado ka bo fate foifo men ni min ko binyere mina ni kamalenti bolo wali centi bolo di nyogoma nye hijabuta binyere sutura wali ceun kanaye fa bode kele du kono bodi donabe ate kumo fe me emun ki yere ki sutura ja ko ka sutura bo ubi kele awa ciden ko hadisa warela ako hada maddo ako jiyan laba ako wakati bena aw sheba fule min kade ni mogo min nyota ka barake na aw sebo mogo bi duru baraje de be dia kelema uko cide yere ka mogo bi duru ban ka mogo akaw sebo mogo bi duru wakati bena nin dina cinya aw sebo be minka ke chogo minka be sunna minka ni mogo min nyata ka barake na wakati aw sebo mogo bi duru baraje de be da albania na togo do sahayre aw sebo mogo bi duru sedu su baraji de bedam atikima awa ambe ala dele mbalma musom mi nyen nin cinati ni nyinin kale na tale na nyuguna ala kan ni sabe ula nyuguna be awa ambe bilasirale mi fo e kana bokata ni rede e koni kana boy fa ka du kono ko ebe dubila sabati fa ka du kono na ade de yi gesa
hijabu te don nin kaddu kono ayi ge kanika hijabu bila wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ni mo sirana alanye ibe degudala be boda kiye abi garjaga yorola ireta miri be garjaga yoromi awa kanika hijabu bila fana kon fa ko inka bila la ta'ata li makhluq fi ma shatil ghali mo site dam fem batu dam masa kutalila kiden ko inna matatu fil ma'ruf niya ne ko ikatugu mogoko ikatugu bango bagako ikanyuman kaye nabe sharia kade de ala yere ko qur'ana kun wayin jahadaka lan tusrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa qur'ana kun ala yere ko ni ka bange baga fula yikele de ko ika fulana farane alaka delilati bolo fulan ka foya minna fulan ka foya fora ale de kabbo ni junubu be sino ala kambe junubu be de ma ni bange baga ikele de ko ikinne ala soso de ka fulan ka foya de ke ka haramu de ke ka bidiya de ke ka ala soso de ke ala ko kanat tugu ko wala de kanat tugu bange baga fula ko wala de me ka jiya masalaha to ibe se ka min ke yuba kuye me kanat tugu ko ala soso de donc mbalima muso sabati ka hijabuka ambe ala deli ni te furula dina tigi jogo nyuman tigi min ni ina besa ka kanyana ma yake nyogon fe dina haqiqaka sunna haqiqaka ka nyogon de mala ambe ala deli ala ko ce sugu ci ma tele yala min bi furu ki bonu nun cela ambe ala deli ala ko kiye subhanakallah kasalli ko munum be futuri salle o ko fe gu suntuge o yecciden kanyamar kansoso ciden ko la ya jalu nasu bi ghairi ma ajjalu li fitra o yecciden ka sunna soso de akon mugo te wuli herala nu be suntige teliya ciden ka sunna suntige teliya ni de do here sorole abe suntige teliya ka suntige teliya jonna ciden ko ija adibara laylu hahuna ija aqbala laylu hahuna wa adibara nahara hahuna wa gharabati shams faqad aftara sa'i akon nitu ya nyesi tile boyorola tile ya wa kodi tile binna sumbaga ka suntige donc ciden ka sunnaye anin nabi nyiman najuma temena ube kal jogore anu katabulu nu ka sunnaye nitile binna dro iki ka suntige bonni mugo yo bila khilafu sunna ye ciden ka sunna fon ko nyogonya tawo yire kumantia hera la fana hera min be sintuge tigelila suntigelila jonna nitile binna yire kumantia wala ambe ala delala ka hakli man dar numa mu do be shiyawde ka haklina do sungalo tile folo sungalo wakati dola nyette mbihu kenina ya nkumanda kaya shiyawde ba fo koy ka nitile binna ni militi tani duru de ki ka suntige ube nitile binna ni militi moybi suntige ko parce que ala ko summa sum atimmu siyama ila layli ko sude fora nyo jabi an ko ila de fora fi layli ma fo ako ila layli de nya jabi ya ka pepere la tige da di oya shiyawde ka tabolo do ka tawde do ciden ka sunna fon ko nyonya di do faamu jugudo do fana سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ala kambe sowoma bo ko do de nyinin kalite ko fardala muso ka salla ka sokono o de kanyi kateme misirika men nafila do o kata salli misiri kono de kanyu be mo man kan nyinin kali sugu yere nati ni faamu be hadama dawna ni afora ika farda yere salli ka sokono o de kanyi kateme ka ke misiri kono nafila awa farda won nafila muso ka salli kanya ka sokono de farda ni nafila be muso ka salla ka sokono o de kanyi kateme jama salli ni misirika me akera farda yi akera nafila ni muso ko abena misiri lanta bali
ma ka farkolo be sutura akana kasa jalan ka yerela janko misiru ni wajulu munum beke nafila yoro la misiru la ani jama sali yoro la muso kana misiru la pour ko wajulu me ko lame ana ka dina famu ka kasariya famu o kanyi sino ka salli kanya ka sode keno nafila no farda be me ciren ko na ko bena misilan kana bali ma kana kasa jalan ka ira ka far ko be sutura ani fana don ko ko na fam min be misiru kono wajulu munum be fo silama kirum ni adabu munum be fo na ulu fana fam ni ko fe mo ka nyinin kali kelaw be dimi be ka ko bo ni nyinin kali toraw bolo nyinin kali te ama ke baray عليه السلام bon tebo ko lettre qadri su nyini ko do ko anka nyini tallabarna don ko ko mugani wolon fula bode ko do te wede ci den de ko aka nyini tallabarna ako taharraw ci den ko taharraw laylatul qadri fil asr al awakhir min ramadan ni hadisa buhari muslim bennala abdullah ibn umar ya mafula ko ciden ko ayelle tal qadri nyini sungalo tallaba ko amba shatu fanaka hadisa be ako ciden ko taharraw laylatul qadri fi asr al awakhir min ramadan amba shatu ka hadisa be ciden ko ayelle tal qadri nyini sungalo tallaban ko hadisa do tallaban ka wotirin cidan kwa kan yinin ulukuno taharraw laylatul qadr fil watri min sabil awakhir min ramadan ni nyamba shi to ka hadisa wore buhari muslim kono ko cidan ko ayyatul qadr yinin tallaba ka wotirun ayyatul qadr yinin ulula sungalo tallaba ka wotirun ayyatul qadr yinin ulula mugani kele mugani saba mugani duru mugani wolon fula mugani kono ko fana hadisa nana bo hadisa nana ko tallaba ka wotiru fana la leta de khadri kan ka sor minna ka chaya wodi yam mugan wolon fulanna hadisa do nana ola me leta khadri ko ni benyini tallaba be la mo go sita do abe sumin kono hadisa do be buhari kono dondola ci de ni leta de khadri do abe tallaba summinna ayato abora ko abena fo sebawe ayi mugo fula soro mankan ni kelena ala ya doni korta ka bocci de mu akuntum borantum bena lete qadribe sumina ntu nyode don tum bena ode fo awye me nyekara sani karasa soro mankan ni kelena atara ka bombolo me aba akatali ka bombolo aka hera bodela parce na tum don na ko lete qadribe ni su kelere kono do tum de sungalo yeresu ibe o doinde kono dro ko sudro ube bato min ko keno ba ka kono men ni adogoranna ko abe sungalo do kono ambe sungalo besu na anana fonye fana ko abe tallabande kono me don kele min da donente tallaba yimbe ambance sir tallaba yimbe ambance sir kanyini e wambe tallaba yim fana beke batola an ka baraji be chaya leetar khadri dogona tallaba nan ninde kama pour tallaba yimbe annan ce shirka be nyanamaya odi yato anana amba ishetu bolo ako kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastahidu fi ramadana ma la yastahidu fi ghayrihi wa yastahidu fi asr al awakhir minhu ma la yastahidu min ghayrihi amba shetu ko cide ko sungalola ko ciden tumba yere jijabatola sungalola ko to ke kalotola
ko tumbe yire jijam min ke batola sungalo la ko tunto ke kalo tola ko sungalo tallaba yin fana ko be yire jijam min ke o fana la ato ke sungalo fana tola sungalo la tanfolo ani tanfulana ciden tumbe batoke me abedda kasino abeddo sino abeddo bato me tallaba sungalo tallaba ciden te sino aba beke anyade la abo be nyana mayade me tanfulo ani tanfulana ciden be batoke ulukuna be nafila ke ulukuna be do da ka do sino me tallaba te sino wani aisha radhiyallahu anha قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العصر الأواخر من رمضان أحيا ليله ويغجى أهله وجد وصد الميجار منتفق عليه أم بايشتكو ko ciden tun kera ko ni tallaban do su do na tallaba sungalo tallaba ko ciden ba be nyana maya ko aba kadden ba yakunu ko aba jija ko aba akatta fi bulosiri wasaddal mijara aba akatta fi shiri ciden ba mabwa kan musaula yare da tallabara ka yelma misiri ko awa cingalo ciden tellaka itikafu ke sungalo tanfolola abele tir qadri nyini jibril ko abi nyefe tan chamanche aya itikafu ke abele tir qadri nyini jibril ko abi nyefe tallaba aya itikafu ka sabatir ka fokata fatu fokata ciden fatu an ba shi tuko cide sungalo tallaba be yelma misiri ko ka itikafu ke fokata fatu ale fana fatu len kofe akan musoye itikafu ke kofe olambe min fo letter qadri be tallabandela be ki cesiri be ki jija qur'ana kala duawude dowa salli de dowa saragati bode dowa batu sugu kade ikaka ko be ki cesiri do fara bato kade sungalo tamfolo na tamfulana itumbe bato ke do faraga ciden tumbe do fara do jide aka bato la tallabana de tallabai ani tamfolo ni tamfulana kana ke kelenye bolode uma ke kelenye cide nyere bola be do jidula uma ke kelenye sebo bolo uma ke kelenye sarafu bolo tallaba do be jidi bato wala de kateme tamfolo ni tanchamancheka awa begi chese ukana ausalaya ukana fari fagare mogo sitaru yalan kas tallaba nin tallaba min fulen ni nyen kasungalo laban de ninye uben kasungalo laban te mogo sitodo ichesri anni salo anni do yake nyogon fe nulu to nyado ko nyinan tatu soro jiya kono salo ube min kala be bodo ulo fule dugu jukorobi ni emi nyaaye kana fara tude parce que lettre qadri suyi salla tige bebedi malikawma mogo chamanye salun kal lettre qadri ye ja salun kal lettre qadri la ala yulu kal tige bollahul mafujura kadim malikawma ko ulu be to sayin kono ulu tunto kalama awa nyinan fana lettre qadri ni ambe nala asun ala be samu me kala tige bollahul mafujura kadim malikawma sani samure kal lettre qadri che koko be keddu koloka abella tige be di malikawma donc an kana faratu an kan cesiri an ka do fara batoka min tumbe saragati bo minna fonnancira minna tallaba do faraka de itumbe qur'ana kala minna do faraka itumbe nafila minna do faraka itumbe jikiru minna do faraka itumbe do minna do faraka an bay setu ye ci de nyenga ninye e wasun min do konni sude latil qadri sun kam mun fo aka ikafu allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni akoy kafu niya nibbe na letter qadri sumay kanka do min fa kono e kafu tigi ala ya fama sade ibe ya fafe ya fama parce que la tigi fule kadi salla tigi be di malikawma ale de ya fama sai na ya soro junubu toye salla tigi dira malikawma na ya soro junubu ta kai ya fima akai ya fima na ya soro yalla tige kadi malikawma ko ebe to sayin kono de sanworeti soro adele akai ya fima allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna akoy kanin do fo kacaya donc an kanin do win caya tallaban kono bon mugo munum be le abila ko mugani wolon fulan kata fara nyugon kam misiri kono ko kidimi kala anya soro abeke
men lesirita la dina la de ama sabati sebo bolo ko be mugani wolon fulana de kono kata yele man misiri kono ku be kay wajuri yede ama sabati tabina bolo ko mugani wolon fulana de be faranyon kam misiri la ko be wajuri kede ama sabati tabina bolo ko mugani wolon fulana ko de latil khadir wode kidima kalaye kata wajuri ke misiri kono ma sabatu bolo de lelatil qadri be nyini ni sallide abe nyini ni qur'ana kalande abe nyini ni jikiru de abe nyini ni duwa de me kabila mugan wolon fulana aw kata misiri la ko wajule ko abe kidimi kalana lelatil qadri chaman beta kawuta abe minna bidiya lesiri tala barajite aw bolo wala yere parce que cide maletil qadri nyini ni chogola sebo ma nyini ni chogola tabino ma nyini ni chogola tabino ma nyini ni chogola ni aw yeletil qadri ken ninye ka nyini ni chogodela barafu bawgoro mani amila amala laysa alayhi amruna fa waratu ni mugo ye barake cide mi nyamara ni bara minye ikabara sarata la lagra ala bi kabara isagimade donc cide ko letil qadri kan nyini talaba mbedela koni barake dembi bolo ate salli ate su aka jakatir fitru bi ka jakatir fitri te bo kafiri la kafiri ka jakatir fitri te bo farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam jakatar fitri sa'a min tamri aw sa'a min sha'ir ala al abd wal hurr wal shaghir wal kabir wal jakar wal unsa min al muslimina silama de ka jakatir fitri be bo kafiri te bon ko silama bawu dobe ube bolona nege ubadu bolon konila iba soro bolona nene sanfela 7 de ba kono ko be chokodi